show jaban la ba hamu no bon fletu do maliko nani maliko khanga fule bo bela jelen ko bela jelen to sigarol o mana ke jien dugu la amu ba ka wati takuma be ko si khanga no kuna funu no makona fulu bulu ba ambo koy le anga kuna funu keno dale le amma fuko bela jelen ki bismillah anga kuna fulu lon kal bietene jouer kalo klinan samba fla ani mu an fla fana damna lamba damne ka foko tari malian bela jelin husikle me ka mima kono o ko mi yera kon kada ni sonja ko baye an ka fa ba kono o de ka fo sida wo mo ko hulukun kala no ka nyangile mi ta ka nga jamana segre ni ni o kalu woro ka nyon la je ba mi kera akra ko fi kunu skari wiya ira ka foko o nyangile ko kono willa ka bo on ka jamana ka popo kon ka jamana ko bela jele mi se ka segama mi de pankuru jigi mu tigara on ka jamana hani jamana to no nyon ko pankuru jigu be se ka damne fo ka se on ka jamana wari min kun blokele no banku la ko bela jelen blokele mena bo nga uko ni ayira ka foko la nyini do bubulu ko de ka foko mo de kon be nyamala be chama cha fa ko na kulu yera kon shite se ku kun kambo fanga kurana ta konnan o kon kera sede o mo kala yini nga uklala ka ira tuguni ka fo ko nyangile krenkre ne mitale no ko nga jamana nyama colonel asmi goita fukata se on ka sente nyama no de maliki jaw ko nyangile krenkre ne mitale no ko lu segar ko o nyangile yara kon magulu o nyangile yara te dore fo yu ko lu yara kon na se ka kuma data ni farafina kila tomba sede o nu ka nyon dala jobe ke kanga jamana nyama o lu te na se ka se yu o kana ka wa te se ka kuma ta o kana ka o nyangulu de magulu mi yara de ko ni nyangile suku fereta sra fokata se warko srama ko bela jelen willa ka bo on ka jamana ka ali sana tura sideo kuna funun hambola donia ka foko sideo nyama kura sigi fene kon kera kun o mi yere na yere la ka foko gino bisa ko ka jamana nyama ko yere do kon kera sideo mo ko ka nyama kura kuna fonu ne be dona ye jamana kono na kuna fonu la o mi na ba la donia ka fo maison de aji mo no lu sigle no ijiko ta kun kan ko nyana boli mawlu fene bolo no bla sebenke mi no ya ira ka fo ko ka keni iji tagala do yere kono be ba mako olu maseka maka srata ba u ka papier do yere kono ko nyama sorula no re kere ne ala visa u ko ne ya ira ka fo ko chaketa mun yere kono siglo no dugulata ko kun kan ko ka an ka fa ba kono ku yere kono beni ijide nunu ka waru mine u yere be wari chamane munula wari mi yere kono ka chan ko sebe ka teme folen ka ko uteseka ni ijila de nun ka papier ko nyana bo mi hinu bala jelen yere kono be maison de ajila bi dama kashila maison de aji hakone yere ka fa ko ni chakeda kere ne munu yere kono be hijide un ka wari mine nu teseka tanen ku ka ni barandabla ba ko ni ko yere kono ku mashulu ko sebe jamanama to kuna fonu kona na hamita kalan ko kun kan kula o mi nan bala donia ka foko o koldun ka jonjo laba munu be ka san wakatu kadan ne ala beti ho damne na on ka fa ba kono bi mi bara jelen bela jelen kuru mu karla ministri mi siglo no kalan ko ta kun kan konya na bolima na le de madam sidibe de usmani halita ro bara bela jelen kuru mu kadan ha kala so min bibulu ko Notre Dame du Niger ayra la ka foko nyina ko lokol temba binan ni flana kun kan fe o era de kono be kan jonjo nyini o mi nu yu klan lokol su keme hani mo gani shekini nyon che on ka fa ba konan mi na be do ke sa kun jonjo nyini baka kelen na bela jelen kala kan no alisa nantura kalan ko kuna funula ambola dona ka fugo madam sidibe de usman ale yara kon fenetara bara do kuru mukar hanga do telembe ko hotel azale wiya ira ka fasa ko kalanke yoro mi be to maktu kofi no yara de koni be o kol donde ba munu yara kon ka kalanda la sara la wala sa ku dege bulu la baro la tugamna ko o ko yara jolo no mi yara nu yara koni nyon dala jebake o tela zala la nu wo wolo ko dine gala wala sa ka de menyini o kol sen ko kon be sara dala tugamna to maktu kofi madam sibe de do usman halita ro bala bela jelen kurmo kare mi na koni ayira ka foko ni kulika jokon kera kuma wala sa ka sika kalan ko ko kan ko de me kale yara kon be ye o keneka mi na yara kon ye ni lokol sunu nu nyama fo ko sebe no ni kalan so yara to de eyan naratan na le kon ka chabe no keren keren yala lokol de mun yara kon ka kalan dara sara ko lu de me chawla ni dagalu no to mokto kofi
alisa an bɛ to ka kunnafoni kɔnɔ an bɛ taa an ka minisiri ɲɛma ka kunnafoni la min n'an bɔra dɔnniya ka fɔ ko an ka minisiri ɲɛma n'o de Chopel ko kala mɛgɛ ale fana tari mɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn ye b'a la ka cakɛyɔrɔ la o min n'u taara bonya di an ka minisiri ɲɛma ma ka kɛ ni olu ka ɲɛma kurasigi ko minisiri ɲɛma ko baaraw bɛɛ lajɛlen kurumu kari u kɔni yira la tilala ka yira ka fɔ sa ko minisiri ɲɛma o de bɛna kɛ olu ka denfa ye ka kɛ ni olu kɔni bɛna ɲɔgɔn dalajɛba min kɛ san 2023 nata anw ka faba kɔnɔ u tilala k'u ka laɲini laban kɛ anw ka minisiri ɲɛma fɛ o de ye ka so d'u ma olu ka se k'u dagayɔrɔ kɛ anw ka faba kɔnɔna na yan cogoya min na min kuma fɔlen minisiri ɲɛma ale kɔni fana y'a ka bonya ta ka segin u ma kosɛbɛ ka kɛ ni u ye sugandili min kɔni ta ka ɲɛsin ale ma kunnafoni ne bɛ taa n'a ye sirabakan ko kunnafoni la minisiri min sigilen don sirabakan ko kunkan ko ɲɛnabɔli ma n'a de ye madamu Danbele Madina Sisoko ale n'a cɛ kɛ ɲɔgɔn caman yɛrɛ kɔni y'u kunda Sikasokaw fɛ o mun yɛrɛ u taara Sikasokaw ka pont min bolo ko Tufagana n'u taara o dayɛlɛli baaraw kɛ Sikasokaw ka dugu kɔnɔ u selen minisiri n'a cɛ kɛ ɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen kɔni kunbɛnna kosɛbɛ Sikaso mɔgɔbaw bɛɛ lajɛlen fɛ min yɛrɛ n'u kɔni ye pont dayɛlɛli kɛ o min yɛrɛ kɔni kɛra an ka jamana kɔnɔ sibiri don juillet kalo tile 2 tɛmɛnen min ni minisiri ɲɛma n'ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ ni ko in na bawo a y'a yira k'a fɔ ko ni pont yɛrɛ kɔni sera ka dilan 260 n'a kun kan fɛ k'o yɛrɛ de kɔni bɔra walasa ka se ka ni pont dilan Sikasokaw fɛ halisa o kunnafoni kelen kɔnɔna na minisiri min sigilen don sirabakan ko kunkan ko ɲɛnabɔli ma a y'i kun da kulukoro tuguni a n'a ka cakɛɲɔgɔn tɔ o min kɛra juillet kalo tile 3 min yɛrɛ n'u kɔni fana taara pont dayɛlɛ ye o ni pont min yɛrɛ kɔni bɛ wele juga la n'o yɛrɛ kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kangabakaw fɛ walasa a yɛrɛ kɔni bɛ se ka sira nɔgɔya o dugumisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na minisiri selen ye tuguni a kɔni kunbɛnna kosɛbɛ o duguladenw fɛ min yɛrɛ ni duguladenw yɛrɛ kɔni y'u ka bonyamasigi ka ye bawo a kɔni tun bɛ wagati jan bɔ pont juga la olu yɛrɛ kɔni ko hamina ko walasa o ko in yɛrɛ kɔni bɛ se ka jɔ cogoya min na min n'anw ka minisiri fo ka taa se camancɛ fanga ɲɛmaaw ma n'olu yɛrɛ kɔni sera k'o baara waleya ka di u ma halisa n'an tora ka kunnafoni kɔnɔna na an bɛ taa Katikaw fɛ o min na mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ honorable Asani Sidibe ale kɔni fana bɔra ka jinbɔdon 2 di Katikaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Katikaw ka yɔrɔ min bɛ wele ko ATT-Bugu Sanafara mɔgɔ ale taara jinbɔdon 2 di yen kaw ma min kɛra kari don juin kalo tile 3 tɛmɛlen min n'a yira k'a fɔ sa ko nin baara bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra anw ka sefa wari 24 de la halisa n'an tora an ka kunnafoni la an bɛ taa an ka jamana ɲɛma ka kunnafoni la min yɛrɛ ni kunnafoniya bɔra k'a bin ka fɔ k'an ka jamana ɲɛma ale kɔni kan k'i kun da ɲɔro di sahɛlikaw fɛ min n'a bɛna taa baara dɔw kurumu kari n'o yɛrɛ de kɔni ye malo tɔni kilo 600 a bɛna t'o di fo ka taa se bagan dumuni tɔni 500 a bɛna t'o di yen kaw ma walasa olu ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na ka kɛ ni gɛlɛya ko minnu bɛɛ y'u sɔrɔ nin wagati in na n kɔni y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛma a tilala o baaraw bɛɛ lajɛlen kurumukari la k'a yɛrɛ kɔni b'i kun da ɲoro maabaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Hayidaralakaw fɛ Jakitelakaw fɛ Kabakaw fɛ Antalilakaw fɛ ko jamana ɲɛma k'a yɛrɛ kɔni bɛ taa ka bonyamasigi kɛ nin yɔrɔ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na kunnafoni ne bɛ taa n'a ye jamana kɔkan kibaru la o min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a bɛ wagati jan bɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la bɔlɔlɔ siraw sanfɛ n'o de Espagne kaw ka lasigiden ale kɔni ka mɛ senna kunnafoni dɔ senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko ni anw ka jamana kɔni kɛlɛ ma ban ko OTAN-kaw k'olu yɛrɛ kɔni bɛna anw ka jamana kɔnɔ min yɛrɛ kɔni kɛra hakili wasiwasiba ye anw ka faba kɔnɔna na o hukumu kelen kɔnɔna na an ka minisiri min sigilen don kɔkan ko ɲɛnabɔli ma n'ale de Abdoulaye Diop ye ale kɔni ye ciya bila a ma ciya kelen ka bila a ma Espagne kaw ka lasigiden a y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni ma nin kuma in fɔ ko ni waleya min bɛ bɔlɔlɔ siraw sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko olu y'a ɲini k'a fɔ ko OTAN-kaw kana anw ka jamana kɔnɔ ko kuma in ma bɔ ale daba ko kuma in ma bɔ Espagne ka maa si da ko wa ko Espagne ka dɛmɛ bɛ anw ka jamana ye kuma bɛ ani wagati bɛɛ walasa anw bɛ ni gɛlɛya jugu min kɔnɔna na an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogoya min na Mali kunnafoni show jabaan layɛbagaw ni ne bɛ dansigi bi kunnafoni na n'Ala ma basi wɛrɛ kɛ na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan bi ye lɔgɔkun daminɛ an b'a fɔ k'Ala ka bɛɛ lajɛlen sago d'i ma Ala ka lɔgɔkun hɛrɛ nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen a k'an bɛn